foli be ala be bawo bela jelenye mali kura kene sigi kan ka bo studio bidurun sabana konna la be wa soba la Washington DC di juma novembre kalo tile segi samba fla ani mugani nani kuna foni kuma bawo bena talike nunu de kan Mali dina ɲɛmɔgɔ lakodɔnnenba bɛ kiiriso k'a bolo kan Imam Banjugu Tarawele ne a lakodɔnnen don ni a ka wajulukan gɛlɛnw ye ɲangira k'a bila san 2 kaso la ka da a ka kumakan dɔw kan min bɛ danfara tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la Mariam Kuyate bɛna a perepere latigɛ an ye sisan kunnafoni kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ dɔnko ani seko kɛnɛ siraw kan Mali bɛ labɛnw na k'a ka yelenw bila farafina gun ka bolo kan 14e édition des rencontres de Bamako Biennale africaine de la photographie ne o ye jatalaw ka fɛrɛ kɛnɛba ye kɛnɛ ka kan ka sigi novembre kalo nata tile 16 sanba 2024 la Tijani Sangare Maison africaine de la photographie ɲɛmɔgɔ bɛ an bolo nɛgɛ kan a bɛna kuma a kan ka sifinw lakana bɛjɛ fanga jɔsenw kan Wagadugu kalanso min tɔgɔ ko école internationale kalandenw ye kalataw ladegeliw kɛ ne l'Amérique jamana ka kalata hakɛ sariyaw ne a taabolow misaliw ye Kader Traoré bena o taabolo nafama in lakaliw kɛ an ye sisan jɛmukan kɔnɔna la an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ye tuguni ko kura ayiwa a minɛlen kabini septembre kalo tile 10 la san 2024 ka da ka kumakan dɔw ye ka da ka kumakan dɔw kan a ye minnu fɔ septembre kalo tile 6 juma kutuba senfɛ Imam tɔgɔtigiba Banjugu Tarawele ɲangira kunun kiiriso fɛ ka bila san 2 kaso la Mariam Kuyate VOA ka bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ Imam Banjugu Traoré ale ka wulikajɔw ka bon wajulu okumu kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ a kelen kɔ ka kalo 2 bɔɲɔgɔn kɔ kaso kɛ ka sɔrɔ da tuma to a ka kiriko la kunu alamusa kiritigɛlaw y'a ka jaabi laban bɔ ni ka san 2 kasoladon jalen di a ma Imam Traoré tɛgɛkɛla ale la septembre kalo tile 10 cyber criminalité maaw fɛ ka sababu kɛ k'a ka kutuba dɔ kɛnɛ kan septembre kalo tile 6 tɛmɛlen k'a ye kumakan dɔw fɔ ka ɲɛsin muso farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ basketiw kɛ ani soldasi musow kumakan minnu bɛ dankari ni muso kofɔlen ninnu ka fini doncogow la ni k'u kɛ den kɛrɛfɛw ye an ka sigidaw kɔnɔ Imam Traoré ale jalakila ka da o kan an b'aw ladɔnniya fɛnɛ ka fɔ ko ni san kelen in kɔnɔ ni ye Imam Traoré ale ka kasoladon 2nan ye masikalo tɛmɛlen a tun jalakila k'a ye kumakanw fɔ a ka wajuluw kɛnɛ kan minnu bɛ jamanadenw yɛrɛ lafitana min yɛrɛ senfɛ a ye kalo 2 kɛ kaso la ni ka sefa wari o wa kɛmɛ sara amandi ye ni waati in kɔni na Imam Banjugu Traoré ale segila kokura kasobonba kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la nin tɛmɛnen kɔfɛ Mali bɛ na jatalaw ka fɛrɛ kɛnɛba Biennale africaine de photographie 14 na kɛnɛsigiw kɛ novembre kalo nata tile 16 san 2024 na Bamakɔ an ye wele bila Tijani Sangare ma ale ye Maison africaine de la photographie cakɛda ɲɛmɔgɔ ye an ka foli bɛ Tijani ye awa ɲininkali fɔlɔ ye min ye nin fɛrɛ kɛnɛ nin a nafa bɛna se ka kɛ mun de ye Mali sɔrɔw a n'a dɔnkow ani sekow kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali bɛ kan ka jamana bɛ kan ka a ɲini ka ba dun a ka sɔrɔmafɛnw na Anula. Alors, a y'a fɔ cogo min na effectivement Mali bina kudutalaw ka kɛnɛba in ta ko 14 kɛ ɲina an fɛ yan Bamako o hukumu kɔnɔna na baarabolo caman bolodalen do alors i ye ɲininkali min kɛ pour que ka o jaabi n bɛ se ka min fɔ o de ye k'a fɔ effectivement Mali la yan taabolo kura minnu bɛ sen na olu ka laɲini ye an yɛrɛ ka fɛn minnu b'an bolo minnu bɛ se ka kɛ an nafalanba ye cogo minnu na o hukumu kɔnɔna na photota tako 14nan in bɛ don o kɔnɔna na parce que comme bɛɛ b'a dɔn kalama cogo min na photota fana ye baarabolo dɔ de ye baarabolo de don comme baara tɔw bɛɛ bɛ kɛ cogo min na donc a kanulen don mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ nin baara la minnu bɛ photota kɔnɔna na ni mɔgɔ min b'a kɔnɔ a ka d'a tigi ye k'a fɔ vraiment a bɛ se k'a yɛrɛ balo a la cogo min na ka se k'a ka denbaya balo a la cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na photota ni kɛnɛba in
ka bara taabolo fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye minnu bɛ fototaa kɔnɔ u bɛ se ka lakodɔn cogo min na o lakodɔn ninnu kɔnɔna na ɲɔgɔnjɛrɛ bɛ kɛ pour que minnu bɛ a baara la olu bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na ani k'u kɛ mɔgɔ lakodɔnlen ye ani u bɛ baara minnu kɛ œuvre minnu b'u bolo œuvre ninnu bɛ se ka lakodɔn cogo min na diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ka a yira k'a fɔ bon karisa ye fototala ye a baara nɔ ye nin ye u bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na donc lajɛrɛ in kɔnɔna na a bɛ fototalaw bila baara la de manière que u bɛ se ka u ka baarabolow yira cogo min na ani ka a sankɔrɔ ta o ye k'u lakodɔn u bɛ se ka diɲɛ bɛɛ marché min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ o ma ko marché mondial de l'art donc marché mondial de l'art u bɛ se ka ladon o kɔnɔna na cogo min na parce que mɔgɔ fɛn o fɛn ka laɲini ye photota ye fɛn o fɛn ka laɲini ye photota baara ye o bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ayiwa donc nafa fɔlɔfɔlɔ. Sangare o diyara n ye sisan ɲininkali filanan ye min ye i y'a fɔ sisan ko kɛnɛ nin dayɛlɛlen don farafinna ani duniya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gun kan fototalaw ye kɛnɛ nin fɛnɛ a bɛ sigi san 2 o san 2 nin y'a san 30nan de ye a kurubon karila Bamakɔ fɛ Mali tɔgɔ de dalen bɛ a kan ayiwa sisan cogoya jumɛn na aw yɛrɛ bolo aw kɛlen bɛ ka baara kɛ cogoya jumɛn na Mali ka yecogo bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka dɛn fotota in na nin fɛrɛ kɛnɛ in na. Oui, Mali ka yecogo yɛlɛma parce que effectivement an y'a bila comme an b'a fɔ min ma ko refondation c'est-à-dire yɛlɛma kura minnu bɛ sen na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye Mali bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na ani Mali bɛ se ka lakodɔn ani a ka nafamafɛnw bɛ se k'a yɛrɛ nafa cogoya min na Mali culture bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na ka Mali sankɔrɔ ta tiɲɛ bɛɛ k'a dɔn valeur minnu b'an ka société la olu bɛ se ka lakɔrɔta cogo minnu na donc fotota in bɛ ka kɛ fotota kɛnɛ in bɛ ka sigi o hukumu kɔnɔna na donc o la sisan lajɛrɛ dama caman bɛ yen an kan ka baara kɛ minnu kan donc o dɔ ye fototalaw bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn ka ɲɔgɔn lafaamuya cogo min na c'est-à-dire ka dɔ fara u ka baara bolow kan de manière à ce que dɔnniya minnu b'u la u bɛ se k'o dɔnniyaw lafalen falen fototala wɛrɛw ma cogo min na donc o baaraw bɛna sigi kɛnɛ kan denmisɛnnin kunda denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ fotota baara la olu fana bolo bɛ se ka don baara la cogo min na k'a kɛ baara sanuyalen ye ka bɔ diɲɛ bɛɛ sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fotota hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka bɔ o dɔnniyaw kalama cogo min na donc o bɛɛ de kuma bɛna na fɔ ni lajɛrɛ in kɔnɔna na n b'a yira k'a fɔ fana n b'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ in sigilen bɛ a thème ye kuma de kuma la parole a sigilen bɛ kuma de kan voilà kɛnɛ in bɛ sigila kuma de kan donc fotota ni kuma olu bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na c'est-à-dire fɛn caman bɛ yen an ka société ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a tun bɛ fɔ ni kuma ye dɔnniya caman b'an ka an ka foli bɛ monsieur Sangare ye an ka foli b'i ye ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye monsieur Tidjani Sangare ale ye maison africaine de la photographie cakɛda ɲɛmɔgɔ ye ale kumakanw de kun filɛ nin ye ninnu ye sisan an b'an senmafa ka taa wagadugukaw fɛ yen nɔ awa kalanso min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko école internationale o kalandenw olu b'a la ka kalan kɛ bɛjɛ fanga jɔsenw kan ni l'Amérique ta misaliw ye Kader Traoré ka bɔ wagadugu. Burkina Faso faabara Amérique jamanadenw ka kalanso min bɛ yen olu ka kalandenw sisanga ma se ka to olu ka tarikɛ kalafili la nka novembre kalo tile 5 lo min na kalafili tun kɛra Amérique jamana na nin kalanden ninnu o yɛrɛ ladege ka taa kalafili kɛ cogo la o ye sugandili kɛ Donald Trump ani Kamala Harris cɛ fɛn bɛɛ tun matarafanin no minnu danganin no kalafili la kalafililaw ka tɔgɔ sɛbɛnni gafe cɛbɔ 2 ninnu jaabi sɛbɛn min kan ma sugandili gafe bɛ don buteli min kɔnɔ ani wotekɛlaw yɛrɛ bɛ dogo yɔrɔ min na ka se ka u ka cɛbɔ sugandi nin tarataloya in na kalandenw ni kalanfɛnw bɛɛ tun wajibɛn no u ka wote Carter Smith ye Amérique kalanden ye wagadugu an ye nin ladigili nin dabɔ k'a filɛ kalandenw bɛna se ka mɔgɔ min sugandi ka kɛ Amérique jamana kuntigi ye si kelen kɔnɔ ni cɛbɔ min sera ka sɔrɔli kɛ ka tɛmɛ maa tilancɛ kan b'a yira ko nin kilasi nin bɛɛ ye nin cɛbɔ nin sugandi anw ka kalanso ra maa bɛɛ kan ka tari kɛ ni kalafili ladegi nin na
Emmanuel Chevalier fɛnɛ ye Ameriki landen ye Wagadugu kɔnɔ. Campagne daminɛma a hakili tun ɲagamin no, nka sisan a ka sugandili dakɛlɛnyara. I already voted. So ne ye n ka wote kɛ ka ban, n bɛ se ka min fɔ a ka fɔtaw ra. Maina Anderson ye International School of Wagadugu ka ɲɛmaa ye. Ale le ye nin kalafili ladege nin sigi sen kan. I think it's really important that all students have an experience taking part in the democratic process. I think even the staff who are here, they remember, most of them remember what it was like to vote. And so it's nice to remember what the democratic process is. But there's another reason I do it, and it's because the electoral college, the way we do the votes in the United States is very special. So it's not just majority of all the votes that win. It's every state gets to choose its winner, and then dugu kelen-kelenw bɛɛ b'u ka cɛbaw sugandi. O kɔfɛ wotokɛla kumaba bɛna fara ɲɔgɔn kan. O la ɲa kilasi kelen-kelen bɛ wotekɛla ŋana ye. Wotekɛla 203 lo bi anw bɛɛ lajɛlen na. Nin kalanden ninnu ka woteli tɛna jati Ameriki jamanakuntigi sugandili la, nga nin wale nin nafa tun b'a la k'a yira ko nin denmisɛn ninnu jantonin do u ka jamana politiki ɲɛnamaya la, min bɛna to olu bɛna kɛ jamanaden ɲɛnama ye ni o sisanga nana se woteli ma. Nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ayiwa, ni an selen ye an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waatiw ma, an bɛ a laɲini kɛ aw fɛ, aw ka to an ka kunnafoniw kɔnɔ, an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na jɛmukan tɔ lase aw ma. A k'an bɛn dɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ, o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la, i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen, i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ, i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la, fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, sɔmɔgɔ don dɛ, a ci limanaw fana ma. Ayiwa, ni y'an seginnen ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka fɔ aw ɲɛna a bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn halisa ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 63 kɔnɔ. Awa, an b'an senmafa ka to l'Amérique jamana kɔnɔ yan nɔ. Kunungo Joe Biden ale ye sarankani kɛ min senfɛ a ye tasibila kɛ Donald Trump ye a ka sansɔrɔli la kalataw la. An k'a lamɛn. Kunu nkumara President Trump fɛ ka tasibila kɛ a ye a ka sansɔrɔw la kalataw senfɛ ne ka tila ka kan di a ma. N ko n bɛna laɲini kɛ n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara a taw kan u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka fanga yɛlɛma nin kɛ nɔgɔyaw kɔnɔna na. L'Amérique jamanadenw n'o ka kan. Yesterday I also spoke with Vice President Harris. Kunu nkumana jamanakuntigi dankan Kamala Harris fɛnɛ fɛ a kɛra n baarakɛɲɔgɔn ani jɛɲɔgɔn ani furuba baarakɛla ye yɛrɛkɔfɔw ye jamana ka ɲɛta kuraw dajiraliw de ye a sigilen bɛ hakilina jɛlenw ani ko nafamaw ani ko gɛlɛnw furakɛliw de kan jamana bɛ kelen de sugandi jamana ani jamanadenw yɛrɛ bonya kama an sɔnna jamana ta sugandilen ma ne b'a fɔ waati caman ko jamana kanu tɛ kɛ i ka nafa dɔrɔn kan wa i tɛ se ka kɛ i sigi ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko bɛn bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne an sɔnna an ka l'Amérique fasodenyaw ma hakaja i mana kɛ ka kala ta cɛbɔ fɛn fɛn min ye n'an ye fadenya in bila kɛrɛfɛ ne hakili la wa n jigi b'a kan fɛnɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ an faso ye jamanadenw ka hakilinaw kan. I hope we can do no matter who you voted for. N jigi bɛ a kan fɛnɛ k'a fɔ k'an bɛ se ka l'Amérique kalata baara latɛmɛsiraw latilenninw kɛ. U bɛ sira jɛlenw ani sira latilennenw de kan wa an bɛ se ka an ka danaya da a kan hakaja e ye gagné sɔrɔ i ma gagné sɔrɔ an bɛ se ka danaya da a kan. It is honest, it is fair. Alamisa donna a ka gagné kɔfɛ Donald Trump ye a ka baarakɛɲɔgɔnw sugandi ka ban a ye a ka yɛrɛkofɔ kulu ɲɛmɔgɔ Suzy Wiles bila l'Amérique masayaso chef de cabinet ya la o bɛna kɛ muso fɔlɔ ye ka bila nin jɔyɔrɔ fasɔnw kɔnɔna la. George Atino.
Ka si to sanji 67 la, Suzy Wiles ale kɛra muso fɔlɔ ye ka kɛ chef de cabinet ye États-Unis ni o ye jɔyɔrɔ ye mun kɔni bɛ se ka jate ka kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛma ka kankɔrɔ sigi ka fɔrɔ kan jamana ɲɛma ka ko ɲɛnabɔla. O b'a jira k'a fɔ ko Suzy Wiles ale bɛna kɛ Donald Trump kɛrɛfɛ walasa ka se ka ka politique ko ɲɛnabɔ ani fana ka kobolodalenw kɔni bila sen kan a kɛrɛfɛ. Donald Trump ale yɛrɛ mun kɔni bɛ tanu kɛ ka ɲɛsin Suzy Wiles ma k'a fɔ ko muso don mun ka ti ka gɛlɛ a jijalen don wa fana ko a hakili ka di ni bɛɛ lajɛlen bɛ a bonya. Nka n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Suzy Wiles ale kɔni dɔnnenba tɛ jama fɛ sabula muso don mun kɔni tɛ kuma kosɛbɛ kunnafoni kɛnɛw kan wa ni a tɛ sɔn ka to ka kuma ta. Suzy Wiles ale yɛrɛ tun ye Donald Trump kɔni ka campagne ni o ye fanga ɲini ɲɛnajɛ ye k'o kɔni ɲɛ minɛ ko ɲuman. O fanga ɲini ɲɛnajɛ yɛrɛ mun jatera ka kɛ Donald Trump ka fanga ɲini ɲɛnajɛw ye mun labɛnna ka tɛmɛ a ka a tɔ saba ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Suzy Wiles sugandili o kɔni ye Donald Trump ka latigɛ fɔlɔ talen ye kabini a sigira États-Unis kunna. O mun kɔni nafa ka bon kosɛbɛ sabula muso in ale kan ka maa tɔw ɲɛna tɔmɔ ani minnu bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to l'Amérique jamana kan yan halisa alamisa don kelenw la l'Amérique foroba kirikɛlaw ye Biden ka fanga ka latigɛ taabolo min tun bɛ fasodenya yamaruyaliw teliyalu ne k'a nɔgɔya tungaden 7 ans furulenw ye l'Amérique jamanadenw ma lawuli ka bɔ yen nɔ. Mariam Traoré. Ni sariya in tun bɛ yamaruya di maa minnu furula Ameriki jamanadenw ma ka fara u denw kan ka Ameriki jamana sigi sɛbɛn ɲini min bɛ wele ko carte verte k'o ɲini ka sɔrɔ u ma bɔ Ameriki jamana kɔnɔ. N'a kun de tun ye walasa a makofɔlen ninnu ka se ka bali ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la. O min kɛra gɛlɛya ye lakanako fanfɛyɔrɔ la ka ɲɛsin dunan 100,000 ɲɔgɔn ma. Minnu bɛɛ lajɛlen jigi tun b'a kan k'u bɛ se ka sɔrɔli kɛ nin sariya gafe in na. Nin gafe kɛrɛnkɛrɛnnen min tun taara jamanatigi Biden n'a ka jamana fanga fɛ ni a tun bɛ wele ko Keeping Family Together. N'o ye ka denbayaw fara ɲɔgɔn ka bamanankan na. Baaraw tɛna sɔn ko ka lakimɛ jamanatigi Trump mana don Ameriki masayaso kɔnɔ janvier kalo waati. Jamana ka kiiritigɛso juge de district J. Campbell Barger n'a sigilen don Texas mara la de ye nin sariya in hakilina ta kunu alamisa ka jamanatigi Biden n'a ka jamana fanga kan nin gafe kofɔlen min tun la tɛmɛna u ka jamana fanga fɛ n'o tun ka kan ka kɛ ka a sariya la waliya k'o bali. Dan sigili a gafe la kɔni kɛra sababu ye ka nisɔgoya ani jatigɛ bonya maa camanw de yɔrɔ minnu ye dunanw ye u n'u ka denbayaw. Ko ka sɔrɔ a caman de tun bɛ labɛn na ko ni Trump seginna ka na Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ k'u bɛ jamana bila. A ma nɔgɔya ka se k'a dɔn yɔrɔnin kelen alamisadon ni k'a sɔrɔ maa dɔ ye sɔrɔli kɛ kɛwale sira dɔw fɛ nin gafe in kun kan. Ko n'o kɛra sababu ye k'a ka laɲini dɔw bali a ka bɔ a sira fɛ kunɲɔgɔn kelen ka kɔn nin kiiritigɛla ɲɛmɔgɔ in ka nin sariya in baaraw dan sigili. Ni y'an selen an ka dɔgɔkun musow ka kɛnɛ kan bi juma in na an bɛ an senfa ka taa bobojulasokaw fɛ yen nɔ Burkina an ka laselilikɛla Njayi Sanu bɛ an bolo nɛgɛ kan. Sanu an ka foli b'i ye i ka bi laseliw bɛ tali kɛ mun de kan. Kayatu inula an ka fori malkura lagɛrɛkɛbagaw bɛɛ ni wagati nin na bi an ka baro bɛ taa makɔrɔbaw ladon ko de kan. Tiɲɛ don olu le an ka kɔrɔlen ko jingo ye an ka bi sirasunbaw ani an ka siniɲɛsigi yeelenw. Sigɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigidaw ra nka ɲaniɲanini kɔsan caman tɛmɛni o ka du balo ɲini na i bɛ taa sɔrɔ caman kan ka lafiya wagati min na o bɛ tila ka kɛ olu ka ɲɛgan ye bari u bɛ wuli ka don dugu kɔnɔ ka baaramisɛnninw yala k'a kɛ i bɛ don dɔw ka so juru i bɛ taa maakɔrɔba dɔw sigi sɔrɔ u ɲɛma nɔgɔni hali maa si ka sira t'o fɛ walima siradaw ra geribuyaw ra ayiwa o tun tɛ fɔlɔfɔlɔ la caman ka kumakan na mun dɔ bɛ na n'o ye bi an ka o jaabini sɔrɔ nin masala nin kɔnɔ. Fɔlɔ gwaso bɛɛ tun ye kelen ye den tun ye bɛɛ ta ye wa kabila bɛɛ bi jɛn k'a kolo nka bi an danbew bi kan ka tiɲɛ jeli Balamusa Traoré bi nin kuma sɔn jira. Fɔlɔfɔlɔ ni tun y'a ye ni den dɔ bɛ ko dɔ kɛra i b'a ju ci a bɛ boli ka taa so n'a taara se so yɛrɛ a fɔ k'e b'a bugɔ ka fara kan o la den bɛ tibi den yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ y'i kɛ ten kɛnɛma jamu fa donc a bɛ se ka fɔ kɛ ma ladon. Mais an faw fiɲɛna denw tiɲɛna ele yɛrɛ n'a la cɛ den b'e fɛ ele bɛ tila ka baara kɛ ka den balo a ka gɛlɛn dɛ. Ale ka kɔrɔsi taara bidenw ka barika ban o bɔra bangebagaw ra. Mɔgɔ b'a miiri ko fariya de b'a to den bɛ se i ɲɛ wa fariya ko jugu tɛ don i bɛ se ka tuma dɔ i bɛ baro kɛ n'i denw ye i b'o ladi ka ko ɲɛ yira o la tuma dɔ bɛ yen musow de b'a to denw bɛ faw yɛrɛ fili parce que n'i ye muso fila ta ka kelen di ka tɛmɛ kelen kan
den min ka di ye nin o b'a miiri ko o den bɛ se ka ɲɛ a den tɛ ɲɛ. Sifinw tagabolo kɛ ni lo jɔyɔrɔ ye wolobaga bɛɛ fɛ Amadi Ɲamego a bɛ bi kolobariya tagamasiyɛn dɔw yira. Denmuso bɛ bɔ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn filimada la yanni yɛrɛ k'a lɔn ko i ta den ka muso ye nin ye a bɛna fɔ ko papa an ka bɔra o an ka muso sɔrɔ a kɔnɔma e ma ye ne ka fani ne b'a don tous les dimanche ne b'a ko mais londo bɛ se i bɛ wuli k'a fɔ i bɛ mɔgɔ yaala ka na i ka fani yɛrɛ mɛn k'a ko a ka jan la sini i bɛ wuli k'a don je crois a tɛ sɔrɔ o. Sigidaw tiɲɛna ka taa kɛ fɔ ni ko ka fisa ni den wolo ye. Ren Traoré ka misaliyara maakɔrɔba caman fɛ bi olu wolola le nka u ma den sɔrɔ. I bɛ don dɔ fɛ du kɔnɔ ten i yɛrɛ bɛ facɛ yɛrɛ sigi n'i ye saniya tɛ yen fani bɛɛ ɲɔgɔn na kan na an b'a lɔn ko cogoya kɔni tɛ yen o ye tiɲɛ mɛ dɔw y'a ta cogoya tɛ nin kama o jijalen n'u ka denbaya dɔn lura o facɛ n'u bamuso bɛ yen n'a taara foyi tɛ ka d'o ma ni cogoya tɛ yen n'o dencɛ t'o filɛra o bɔ ka darili kɛ caman yɛrɛ bɛ o bɔ ka darili kɛ o bɔ fo yɔrɔ jɔn ka taa darili kɛ cin wɛrɛ la. Omar Belem ka miiriyara den mana tiɲɛ cogo cogo bangebagaw ka kan ka kɔrɔsiri kɛ sinikan fɔra. A bɛɛ tɛ denmisɛnw ye a dɔw bɛ bɔ an yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw lo fɛ n'i ye den wolo dugawu kɛ den ye a ye min o min kɛ i bɛ dugawu min kɛ i t'a kɛra den ye dɛ a fila bɛɛ lo den ye ko kɛ e wulila ko n dimina k'a danga hali den nin bɛna na soɲɛ ka dumu a ka dara dumuni a b'a sɔrɔ bɔn sisan ele min ye danga kɛ danga nin bɛ tugu e kɔ e kɔrɔnin bɛna lɔgɔra den fana bɛna lɔgɔra. Fo dutigi cɛw ka segin o danbe kɔrɔ ma Isa Niu ka ladirikan ye. Ele bɛ wuli 5 heures ka taa baarakɛyɔrɔ la ka tila ka na jigin 22 heures ele bɛ don denmisɛnw la i bɛ n'o kalan cogo jumɛn i bɛna mun fɔ o ɲɛna n den kɔrɔbayara ka to ale position na se k'i bonya. Kumakan barani kɔfɛ sifin caman jɔra n'a ye ko tan t'o bolo mɔgɔkɔrɔba ladon na ka la bi duniya tagaborow kan. Ayiwa Kayatu faamuyali ko jɔnjɔn ka sɔrɔ a la farafina jɔsow bi kan ka jɛnsɛn yɛrɛ tɛtɛtɛ sifuw ɲɛsin no duniya tagaboro ko kura ma bangebagaw fɔnɔ olu sen na bɛ ka sumaya dɔɔni lamɔni cogo ɲuman kan. Ayiwa ni tun ye an ka bi cibariya ye k'an bɛn lɔgɔkun wɛrɛ ni masala wɛrɛw ye. Awa an ka foli bɛ i ye Njayi Sanu. Awa sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye an bɛ taa an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ka Siyaka Tarawele lamɛn. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba min tɔgɔ Basketball Africa League n'an ko BAL o san 2005 ɲɛbila ɲɔgɔndan min daminɛna tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 5 Abidjan a bɛ kuncɛ sinikɛnɛ kari novembre kalo tile 10 farafinɛgun club 8 de bɛ ka o ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan na club 4 minnu bɛ na demi-finale 2 ɲɔgɔndan 10 olu filɛ Stade Malien de Bamako ale ni Cameroun Kaji Sport Academy olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sibiri novembre kalo tile 9 ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Al Ali de Tripoli ni Abidjan Basketball Club olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sibiri ni nɛgɛ 19 tana gosira club 2 ni club 4 ninnu na minnu mana se final la olu de bɛ na u ni yɔrɔ ta BAL nata phase final kɛnɛ kan san 2015 la muso sera dɔrɔn ta kunda farafina muso club nganaw ka ɲina san 2014 ɲɔgɔndanba min tɔgɔ Ligue africaine des clubs champions féminines a bɛ daminɛ sini sibiri novembre kalo tile 9 Marokokaw fɛ a bɛ to sen na fo novembre kalo tile 13 nata muso club 8 de b'a kɛnɛ kan Afrique du Sud Mamelodi Sundowns Nigeria Edo Queens Sénégal Aigle de la Médina Afrique du Sud University of Western Cape Éthiopie CBE FC RD Congo Tout-Puissant Mazembe ani Maroc Asfar Jatigi ka muso serantorontan don bala ka taa fɛ kafu farafinagun serantorontan ɲɛmayaso ye latigɛ dɔ ta k'a bɛna club 8 ninnu kelen-kelenna bɛ dɛmɛ ni musaka ye dolari wari 150 n'o bɛ bɛn sefa wari $91 ma o bɛɛ bɛ n'o sɔrɔ o dɔrɔn tɛ ni ɲɔgɔndan kun cɛra jɔyɔrɔ fɔlɔtigi bɛ sefa wari $365 sɔrɔ jɔyɔrɔ filanatigi bɛ sefa wari $243 sɔrɔ
jɔyɔrɔ sabanatigi bɛ sefa wari miliyɔn 213 sɔrɔ jɔyɔrɔ naninatigi bɛ sefa wari miliyɔn 182 sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa a y'a faamuya k'a fɔ ko nin ye dansigi kelen ye an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ olu de tun ye nin ye aw garisɛgɛ donna minnu na awa a bɛ an ka dɔgɔkun fɛnɛ kunnafoniw n'an ka jɛmukan Malikura kɛnɛ kan kun cɛ awa ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka radio partenaires n'an ka télévision partenaires olu minnu y'an baarakɛɲɔgɔnw ye farafinna gun kan ani duniya fan wɛrɛw fɛ k'olu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa ni jɛmukan nin a b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ani an ka pagew fɛnɛ kan réseaux sociaux la Facebook ani YouTube ani Instagram awa an ni ce aw ka kulomajɔ la k'a fɔ an ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma J'ai dissous l'Assemblée nationale. o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔsama don dɛ a ci limanaw fana ma. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité. La Voix de l'Amérique, c'est l'actualité dans sa totalité. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma J'ai dissous l'Assemblée nationale. o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔsama don dɛ a ci limanaw fana ma.
La Voz de